menaka ye ekol karamogo ulu ye kile woro barabla do koni boloda ka sababu ke u bara nyogon do fagala chrétien faso de njekulu do ulu kunye mai watara ka o wele bogo jennen kan sabla ko aye la gosikuma do ta ka ulu ka dine segere foka ben klala ka soro okola gawka fe no ka sababu ke la kana baliye ulu ye kile fla barabla ke bugoni yam finti laka ule sebenke ka yire ka foko karante balendo ulubolo ambalima amina ni kibaron ne wala wala ye aga bidon kibaru konnala menaka dugu konnala tratado ka dugu je arabadona novembre kalo kile kononto bingal kala do ye bingal ke wala ta ka nyasi ekol karamo doma ana demfo uga sokono kani maflaka u bone unina ka wala dona ka fo ko ni ekol karamo ale era kon kunto ko e sidi ak asulta kawla dona ka fako che marfatigi flako nunu konne dona ni ekol karamo en koninka trata do shufe ka duguje arabala kanin che ka abone anina o ya soro ana den fene kundo den fene bonela anina ni chugala kawla dona ka fo sere folo munun konin soro la ni koina ulu kone ayere ka fo ko ni marfatigi nun kon kundo na ekol karamo en kaso ko kata shuelle kama ko ga ko ako koni labana e fagalla o kum konala ekol karamogo uluka hage nyini jekulu uluko ne uteke di nyoma ka barabla do koni damne ni o damne la bi ala musadoya novembre kalo kletan wa abena to sena fo novembre kalo kletan duru ekol karamogo uluko ni wale en koni ke wala saku ka ni songo ya koni yire u barake nyogo o koni etayali la ni jogayala wa fene o ga ke sababu ye wala sa jamana nyamogo uluko ni mese ka ekol karamogo aleni u ka demba yo ka se ka ulula kana wa o era koni fenete ka se ka ekol karamogo ka ula kana fo uga barake yoro fenela kawla dona ka foko ni kalo laban na krengera la kabini marsila kawla dona ka foko menaka aleni alamini la ni kalo laban na ko bingal ke wale ko nin chale no mun ko be ta ka nyasi dugudewma ko wa ko o chama era kon fene be ga soro e jateka wale taba ulu yere dama do ko ni ka kelela ko ulu yere kon ka kelen kon fene juba ju kon te do yere wala sa uga siga fanga soro e ni marabulo nun kon la ko sove kibara were mambulo kada ukluka ore chrétien uluka faso de njagulu do kon be no uluko ni mai watara ka o wele bogo jennenka ka sababu ke o ka kuma kan do ye bololo siraw fe novembre kalo kle shegi chrétien uluka shifin jaklu do uluko ni ye uga plainte kon do communicate yen tribunal la mai watara o kon kama ka sababu yake ko ay la gosi kuma do ta ka nyasi chrétien dinama ni wale anu kon kele tratado chrétien dina nyama ulu era kon fene sebenke arabado ka sabali ka o kon nyini mali chrétien bela jelen fe ugo ne ayire uga communiquer kon la ka yire ka fo ko ugo ni ka sabali ko ugo ni kanato kele wele kon ka wili mali kon la ko kuma te chrétien aleni islamé o kon chelala ko ukon be munyini sifinje kulu fe ni oye e chrétien na kawe ko ukoni kato uka dine nyama uko ko fenfe ko ni dine ko kuma ko ma kon kana wili kata ko ki iyere ka soro chrétien la ka ulu kon ka dine nyama ube no o wale anun fene bela jelente melen ko fe bi alamsa doyena ministre sombe no ni o ka bara nyashilendo dine ko aleni ladala kuma oga segal ale kon ni manu ko ni bela jelen sigla kapma keren ala collectif mun ko ni plainte do may kama ale ni chrétien dine nyema chama ale ni islamé dine nyema ale ni ministre so mu godo ale ni may watara yere fene ni manu ko ni bela jelen sigla kapma wala sa ubese ka foka ben soro ni ko nun ko na ka se ka nyogona famia ni nyogayen ko nala anga dine ko ministre oga segal o ko ni mata ka se ka foka be ko ni ni ma flan nun fe wala sa akoka na ke kiriko oga mo ko fe may watara ale ko ne yafa ko ni ndeli chrétien na ka fe wa o ko fe chrétien na ka ulu yere ko fene sona yafa ima chrétien ulu ka dine nyama ulu yere ko fene anyini uga shifinje kulu ko fe ko ugo ni kana bla ulu nye mun ko ni dine kungango kuma ko uga to dine nyama ko ni ube fe ka fenfe ko ni ke ni kon chuka kon na ni fanfla ulu yere ko ni fene bena aka ka foko uko ni kuye mai welelim ke bogo jenne ka ko akome na boama ni oye plenty o ko ni retirelie kawla dona ka foko ni ko ni kunchara tan chuka la ni mafla nun kon be ya afamia ka foko usiman ka do si gasila ko sabla ambe si nyogoma mal kon nala anyogoy akunchara ni seli ko ni chrétien na ka ulu yere ko ni fene uga selike mai watara ale yere ko ni fene kla ka duoke wala sa ka se ka ni kuma la sigi kunche gaw ka fe no ulu e cliff la barab
bila dɔ kɛ ni o kuncɛ la araba don kibaru min sera ma olu kɔni ne a yɛrɛ k'a fɔ ko novembre kalo tile 8 ka taa bila a tile 9 na Gao fasoden jɛkulu ale ni baarakɛlaw olu ka hakɛ ɲini jɛkulu minnu kɔni bɛ yen nɔ o bolofara minnu bɛ yen nɔ UNTM fo ka taa se CSTM ma olu kɔni ye u bolo di ɲɔgɔn ma ni ka wulikajɔba kɛ walasa cogoya min na k'u ka nisɔngoya kɔni yɛrɛ ka sababu kɛ lakanabaliya wale minnu bɛ ka ta ka ɲɛsin dugudenw ma ko ne a ta ka lajɛ ni waati laban na ko maafa walew cayalen don ko wa fɛnɛ mɔgɔw kɔni bɛ tunucogo yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛ dun u la ko a caman na bɔ bɛ taa kɛ olu su kan yɔrɔ wɛrɛw la ko nin waleya ninnu kɔni bɛɛ bɛ ka sɔrɔ jatigɛ wale tabaw olu cayali fɛ Gao dugu kɔnɔna la ko nin baarabila in kɔni a kɔni ye tali kɛ foroba cakɛyɔrɔ fo ka taa se baɲumankɛtɔnw kɔni ma ko olu kɔni bɛ sen yera nin baarabila in kɔni na Gao ka olu ka fasoden jɛkulu o ɲɛma o ka fɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Abdul Karim Samba ale kɔni ye a yɛrɛ ka fɔ ko Gao dugu yɛrɛ kɔnɔna la ko jatigɛ wale tabaw ko u kɔni bɛ mɔgɔw lajigin ka bɔ u ka moto sanfɛ ko a caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ la u bɛ tila ka a tigiw faga ko u tɔɲɔgɔn caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ ko olu bɛ tunu ko a dɔw la ni jatigɛ wale taba ninnu ye u minɛ ko u bɛ tila ka rançon kɔni de ɲini dugudenw kɔni fɛ tuguni ni o ye wari ye ka d'u ma walasa u bɛ se ka nin ma kofɔlen ninnu labila ko wa ko sira dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ ko olu farati o kɔni ka bon kosɛbɛ ni o kɔni tɛ dɔwɛrɛ Gao Labezanga Gao Ansongo ale ni Gao Burem ko nin sira ninnu kɔni lakanabaliya o ka bon ka tɛmɛ a tɔ bɛɛ lajɛlen kan fɛnɛ kan ko olu kɔni tɛna se ka u sigi ka dugu kɔni taabolo lajɛ nin cogoya la ko o kama olu kɔni bɛɛ lajɛlen u bolo fara ɲɔgɔn kan walasa ka u ka nisɔngoya kɔni yɛrɛ jamana ɲɛmɔgɔ u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ olu ka lakanabaliya la cogoya min na Buguni yen polisi ɲɛma o ye sɛbɛn kɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko karante kɔni bannen don olu bolo kibaru min sera ma olu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ Buguni yen polisiso o ɲɛma ni o ye Gawusu Samake ale kɔni ye sɛbɛn kɛ ka Bugunika bɛɛ lajɛlen kɔni ladɔnniya k'a fɔ ko karante kɔni tɛ polisiso kɔni na o hukumu kelen kɔnɔna la a tilala k'a laɲini finitigilakaw kɔni fɛ ko ni u bɛ u ka lakana baaraw la ko minnu kɔni bɛ kɛ yen nɔ n'o y'a sɔrɔ ni karante b'u bolo nka a dati tɛmɛlen don ko u kɔni ka yafa kɛ o mɔgɔ ninnu ma ko u kana olu minɛ ko sabula ko a defo bɛ olu yɛrɛ de la ko karantew kɔni bannen don ko nka ko ni karantew seginna ka na wagati o wagati ko u bɛ dugudenw ka olu labɔ a kalama o yɔrɔ kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ la a ye bɛɛ lajɛlen kɔni ladɔnniya k'a fɔ ko carte ninaw kɔni bɛ mɔgɔ minnu bolo ale ni permis de conduire ale ni passeport ko nin sɛbɛn ninnu kɔni fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka karante ka o kɔni nɔrɔ bila sɔni an ka bɔ nin waati ninnu kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la a ye faamuyaliko ɲuman ko o kɔni ɲini finitigilakaw fɛ ale ni dugudenw yɛrɛ kɔni fɛ walasa cogoya min na nin waati a ɲuman bɛ se ka tɛmɛ an balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da aw tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔn na